Mamunu sogolono ana malikono ani malikoka ka bela jelen fo ka bela jelen wale mando bi sogomare na ambe bafla be ka okulu fo manakoto ka okulu fo na fo anga radio do be ka kitaka okulu bela jelen fo mi ye mayina ni ani mayina baye babaroto ale ni gufa ati babaroto do Shomar so nunga dugude bafla be goni ngomar ko wole laayde ngomar ko wala bafla be di sogomada ina mali ni uranda ulu yu buluno bla bengan sebe mugana barai ablay job ale ba ko konna na uranda ka ufi uklale ngo ministru ka lajela uranda jamana kuntigi aleye ablay job bismillah no e Paul Kagame min boro konnana ana oda outlooka Maliki Jaw ale tarafo Iran jamana togola kata sanga foke Iran jamana kuntigi no e Ibrahim Raisi ale na cabinet des affaires étrangères ala uluga kalfa minula sarabaka kasara sefe panguru minye janaja ko nbela jilen kelen ko fesa jamana kuntigi ale ko anta se ka livre de condoléances dron sebeni ya ay Jaw blagata makami bora Jaw da keba anoda maut loga sogomada na kapu ale nyanda undamne na kunungo bamako konnana kai kaufe ma keme segi odebe ga kapu ke kuluba pharmacie yoro kunu colonel Assimi Goïta Assise national pour la refondation o elaini mununga keme duru ni coin ko ka lawale ya o rapportu salon bara munusra ka ke o konnana o dantigalu ana ulu lame ka colonel Assimi yere lame sogomada na anga kuma barawlaya Namborula ameta douan lakaw uluga lajave sena barai anyebla bara mimbe nafuma ko expertu ka la seli min sorola ola Amadou Konate fe ale no nyofanye aywa kanga na muso ba de daside o kala obeka ke mawkuna bangaskaw fe minye subhana machine no ordinateur yi ubeka mogo dige o baraka chuko fanana farkolo nyirajo kunda sa kwanga ndulatilaro be Egypt ka fe Al Ali noye alujangi kulu ye se soro sibirudo Ligue des Champions e ko luta maga ko boyenye sa uluta nga ya reali nindata ko tan flana ne ufe sawa Coupe du Mali o jonjon kene tako biworo ni sabana o sibiri na tay Mamadou Konate la ministère des sports alebe labena okola chifu fana ka kalaminga nga ke ne ka demsani muganta ka adamadiani manifiyani anga tabolo kukuna o fana bara o fana damnena nunu ye laseluye amna na munu lase awma soni sisa jani.ml fm ale sanfela Kaufo ka awalo nyumando au ka jani.ml fm ale sugandila ya saga siga kibaria okulu bela jilen soro ka to au sigiro la sogomare na ina fanya fawena chugo misa angoni mina na nga bara odamne ni kapuye kapu ale demsonu nga nyanda mi na beke Mali fantan nani bela jilen fe nunu ulube kala minke ni claro la ibata barake ni ye mécanicien ni ye batterie labena yi walma eba fe kata barake de ce bâtiment na olu bela jelen demsonu sa olu farale nyonga kai kauta o e ma kemenani nywana yi o ma kemenani ulu koni tlane no kai ale centre ni nyonche nyinanta o ya ira ka boko bara koni kechugo nyina sabula miye kai yere gouverneur bay ale tara ko kene ka sagata inyeda ka koni ye ko nyere da sebene kemefla ani mugan kemenani mugando u kon tlane no sal mugan ani nywanche
fan bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ kɔnɔna na sa ministre min bɛ kalanko kunna n'o ye Sisa Vane Amadou Sisa Vane a fana ye Gabɔnga ye o a ye Gabɔnga ka tɛmɛ koyi ale taara ESICA la Bamakɔ yan denmisɛnninw an b'olu kumakan lamɛn kalan yɛrɛ n'o ye ɲɔgɔndan ye a labɛnnen don maa minnu fɛ k'olu lamɛn ka sɔrɔ ka ministre ale kumakan o tugu la Amara e ka yamaruya kɔnɔna na. N bɛ ka dessin bâtiment de kɛ an bɛ ka sujet min kɛ a ka fisa a taabolo ka ɲi n taara yɛrɛ la an b'an sɔrɔ a la. Ala k'an bɛɛ pasi an ka kɛ ka ɲɛ bɛɛ ka pasi. A bɛ tile 15 tile 20 bɔ an tilala nin baara bɛɛ lajɛlen na n bɛ ka se yɔrɔ min na o bɛɛ sera a se yɔrɔ la min k'a ka baara min kɛ olu bɛɛ dɔnnen don min k'a ka kɛ baara ɲɛmɔgɔ yɔrɔ la olu bɛɛ fana dɔnnen don n'i ye Mali bɛɛ ta bi candidat faralen ɲɔgɔn kan u ye mɔgɔ 22 ani maa 94 u tilalen bɛ kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ kulu fɔlɔ an b'a fɔ o ma ko tertiaire olu ye mɔgɔw ye minnu bɛ banki kalanw kɛ minnu bɛ bureau kɔnɔ kalanw kɛ olu ye mɔgɔ 11 ani mɔgɔ 300 ani 31 kulu filanan an b'a fɔ o ma ko industrie minnu bɛ bololabaaraw kɛ i b'a fɔ maçonnerie i b'a fɔ kondilaw i b'a fɔ pâtisserie olu ye mɔgɔ 10 ani 700 ani 63 ye. An nana denmisɛnninw candidatw de k'a f'u ye k'an b'u kɛrɛfɛ an jigi dalen b'u kan u ka examen de don u ye mun kalan kilasi kɔnɔ o ɲininkali de bɛ na u kana siran u kana panike examen an b'a ɲini Ala fɛ a ka ɲa candidatw bolo a ka ɲa autoritéw bolo. Ayiwa nin ye ministre Sisa Vane kumakan ye kebanin tɛ san examen daminɛtɔ ye sa wa senfa piripiriw kɔfɛ sisan sɛbɛnni de daminɛna i yɛrɛ y'a mɛn ministre da k'u kana siran u kana jɔrɔ u ye min kɛ san kɔnɔ o de bɛ d'u ma n'an bɔra yen samiya ale bɛ ka se baɲumankɛ tɔn dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma nanzarakan na ko programme de résilience système alimentaire n'o ye farafinna anw fanfɛ bolo ye ale kɔni ye engrais tɔni ba tan duuru a ye engrais tɔni ba tan duuru k'o di yaasa sɛnɛkɛlaw bɛ se cogo min na k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ min ye engrais ninnu ye sa ko a bɛna na caman de ɲɛ kuma tɛ min ye projet in ye ale yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na o baarakɛ yɔrɔ ninnu sa ko olu maaw kɔni bɛ se ka u wasa don nin na n'an bɔr'o la an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la Kulubakaw fɛ yen kunun min ye jamanakuntigi ye ale ka baarakɛyɔrɔ la sa u ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma premier ministre Choguel Kokala Mayiga cour constitutionnel ɲɛma cour suprême ɲɛma ale fana tun bɛ n'o ye Amadu Usman Ture ye min ye au conseil de collectivité ɲɛma ye Satigi ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara sa calatigɛ jɛkulu ni gouvernement maaw bɛɛ lajɛlen kan kɛnɛ kan yen u kun nana sɛbɛn filanan di sɛbɛn min bɛ tali kɛ baara minnu bɛ yen n'olu kɛra assise hukumu kɔnɔna na min ye rapport filanan in ye sa comité d'évaluation maaw u y'a jira k'a fɔ ko assise nationale k'ale kɔni baaraw bannen jamanakuntigi a ye danaya ta ka da olu kan ko yaasa u bɛ se ka baaraw kɛ cogo min ye porte parole du gouvernement ye ministre ale fana ale ka ye u dɛmɛ baara in na kosɛbɛ u ka jɛkulu ɲɛma n'o ye Amadu Cɛwulen Jara ye aw t'ale dɔn u b'a wele ko AT de mɔgɔ o mɔgɔ ye e n'a kɛ kɔni n'i ye AT mɛn a tɔgɔ dɔ in bɛ n t'o fɔ nsi de bɛ tɛ se k'o fɔ Amadu Cɛwulen Jara ale avocat de ye a ma deli ka procès perdu ayi i t'o sɛbɛnnen Amadu Cɛwulen Jara ye procès perdu o tɛ yen nka bi assise lawaleyali o coordinateur ba don o ɲɛmaaya talen don ka da a ma a ka kuma lasew la a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko olu ye baara kɛ cogo min ko min ye assise ye ale ye laɲini belebeleba caman kɛ nka yan'o cɛ a ye bonyamasegin kɛ ka taa ɲɛsin Asimi ma salima ko walima sabula ko u balimamuso dɔ tun bɛ yen n'o ye Fadima Bintu Ture ye n'a bɛ Tarawelelakaw ka sigi la dɔgɔtɔrɔ don ko Ala y'ale ka kalifa minɛ a la jamanakuntigi k'a ye dɛmɛ min k'u ma o la k'o diyara ye n'i ye assise yɛrɛ ta k'a lajɛ sa ale ye laɲini minnu kɛ n'o ye laɲini telimanw ye o tun ye 55 ye o la k'u sera ka 20 lawaleya 33 tɔ ko olu tɔw bɛ sen na olu bɛ se ka lawaleya cogo min ye
laɲiniw ye laɲini minnu bɛ yen ni olu bɛ tali kɛ ko minnu na n'o bɛ se ka kɛ ka ko la dafa kɛ o bɛ bɛn 150 ale ni 3 ma o laɲiniw kɔnɔna fana o y'a jira k'a fɔ ko 10 sera ka kɛ 110 tɔ ko olu bɛ sen na laɲini belebeleba yɛrɛ ye min ye sa o ye 309 ye o ye minnu kan ka se ka kɛ joona 19 o sera ka kɛ o la min ye 121 o bɛ sen na o bɛ ka lawaleya u y'a jira fana k'a fɔ ko min ye yɛlɛmalibaw ye olu dɔw daminɛ i n'a fɔ sariya sunba baarakɛyɔrɔw la ka maaw hakɛ dɔn min ye jɛkulu in yɛrɛ ye sa n'o ye kimɛlikɛla ninnu ye olu yɛrɛ y'a jira fana k'a fɔ jamanakuntigi la bi olu bɛ sinsin min kan o ye baara kɛcogo ɲuman maa minnu bɛ yen n'olu ye baara ninnu kɛ n'u y'a bɔn k'a dɔngɔlakari ka se ka fanga don olu la min y'u ka laɲiniw ye olu kɔni u ye tali kɛ yɔrɔ caman na sɛgɛsɛgɛliw gouvernement tun b'i sen sumaya fɛn fɛn na kɔrɔlen k'olu bɛɛ lajɛlen sera ka ɲɛ sɔrɔ nin waati in na a ko kɛnɛ ka sa u ka rapporteur ale ye kuma ta n'o ye Buguna Sogodogo ye ale ye laseli kɛ baara kɛra cogo min na an ka jɛ ka o lamɛn yani a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dili ma farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ min kɛ ka miiri Mali kura bɛ se ka dilan tɛmɛsira jumɛn fɛ n'a bɛ fɔ a ma assise nationale de la refondation an ka jɛkulu sigira sen kan min bɛ kan ka baarakɛtaw sɛgɛsɛgɛ gouvernement mɔgɔw fɛ k'a lajɛ min kɛra a kɛra cogo di a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa jumɛn kɛra jumɛn ma kɛ jamanadenw ka laɲiniw na an nana ka na o gafe san 2nan kimɛli gafe di jamana ɲɛmaa ma jamanadenw ka laɲini kun ye sara 3 ɲɔgɔnna ye fɔlɔ o kun ye walew ye minnu kan ka kɛ joona joona olu walew la min kɛra o la o ye wale 20 ɲɔgɔnna ye nka dɔ kɛra ka ban pewu o ye 20 ye nka wale dɔw daminɛna olu ma laban fɔlɔ olu ye 33 ye o 33 n'o farala waleyalen in kan i bɛ taa ye k'a fɔ sara fɔlɔ ninnu min ye 55 ye o tɔ ye 2 ye wale wɛrɛw bɛ yen a kun jateminɛna k'a fɔ olu minnu filɛ nin ye olu bɛ se ka daminɛ transition waati kɔnɔ nka a tɛ se ka laban transition waati kɔnɔ ka kɛ u caya ani u kɛcogo ani kan jumɛn kan dɔw kan ka kɔn olu ɲɛ o wale ninnu na o mun ye 153 o 153 in na tan waliyara 110 o daminɛna n'i y'o 2 fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ 120 ye comme gouvernement yɛrɛ kun ko olu bɛ o wale ninnu 153 in olu b'a fɛ ka o bɛɛ n'a ma min ma ban f'a ka daminɛ n'i ye o jateminɛ kɛ k'o 2 fara ɲɔgɔn kan o min waliyara ani min daminɛna o bɛ tila sɔrɔ 120 la o tɛmɛnen kɔfɛ wale minnu tun bɛ yen n'an kun y'a jateminɛ k'o bɛ kɛ transition kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ o y'a jira k'a fɔ 19 kɛra olu la dɔ bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ a fɔra ko a bɛ kɛ transition kɔfɛ nka 19 kɛra a la wale dɔw bɛ yen i b'a jateminɛ nin ye wale fɔlɔ ye min kan ka kɛ nka i bɛ taa sɔrɔ wale min dɔ fana bɛ yen n'i m'o kɛ i tɛ se ka i ka fɔlen ko o kan ka kɛ ɲɛfɛ o y'a sɔrɔ i tɛ se k'o kɛ o de nana ni olu kɛli ye nin waati kɔnɔna transition kɔnɔna na. ayiwa nin tun ye u ka rapporteur mankan ye n'o ye Buguna Sogodogo ye ale laseli kɛ ka kɛ ni sɛbɛn dile jamanakuntigi ma an y'a ye k'a fɔ ko kɛnɛ ka ye min ye Asimi ye a ye sincère ANR maaw a y'u fo kosɛbɛ u ka baara kɛcogo ɲuman na sisan n'i y'a jateminɛ 100 sarada la olu ye baara kɛ ka bɛn 36 de ma o 36 in u y'a jira k'a fɔ k'o taabolo k'o ka ɲi kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na sa Asimi y'a jira k'a fɔ ko jɛrɛ minnu bɛ ka k'an ka jamana kɔnɔ bi n'u kan ka lawaleya ko jɛrɛw si tɛna bila kɛrɛfɛ tuguni ni mɔgɔ maliyɛnw ye laɲini min kɛ ko o de kan ka kɛ ale taabolo ye a kan ka baara kɛ n'o de ye mɔgɔw ka laɲini kɔnɔna na o de kama nin jɛkulu min filɛ nin ye ni ale bɛ ka assise nationale o baaraw lawaleyali n'o timɛli sinsin a ko dialogue fana ta bɛna d'u ma ko nka a bɛna mɔgɔ dɔ fara u ka hakɛ kan parce que baara barika bɛna bonya donc ɲɛmaa in a n'a ka maaw maa wɛrɛ de bɛna sugandi ka fara olu kan ka dialogue fana min banna sisan o recommandation tɛ 30 ani kɔ ye wa 130 ani kɔ ye wa
o fana bɛna na ta ka di u ma yaasa ka se ka faamuyali kɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na Asimi Goita a ye min fɔ Marc Kulubali ka kuma bara la ORTM na an ka jɛ kɔ o lamɛn. Ni fasojo baara ye ani danaya baara don sabula da ka jamanadenw ni fara ɲɔgɔn kan san 2021 k'u ka kuma jamana maracogo kan jamana yiriwatogo kan jamana yɛrɛ taabolo kan mun yɛrɛ kan jamana yɛrɛ ma mun b'a to an bɛ Malibara ko min nafa o bɛ se ka sabati cogo min na o de hukumu kɔnɔna la jamanadenw ye laɲini 517 latigɛ ko n'o bilala sen na jamana ka bɛ gɛlɛya kɔnɔ ani degun bɛ jamana kan o degun bɛ bɔ yen jamana bɛ kɛ jamanadenw sago ye n'a ye jamanadenw fara ɲɔgɔn kan n'u y'u ka laɲini sabati a ka kan an k'o daniya an k'o latigɛ o de hukumu kɔnɔna daniya fana dira aw kan o baara ta k'a d'a ma mun b'a to jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sabati cogo min na a bɔra gafe mun di nin bɛ mɔgɔ hakili sigi a b'a da jamanadenw ye daniya mun ta ka d'a kan u ka baara u ka laɲini hukumu kɔnɔna la a baara caman kɛra la nka a ma ban sigikafɔ fɛn bɛ kɛ sisan jamanadenw bɛ laɲini fɛn kɛ sisan o laɲini bɛɛ baara bɛ ta ka d'aw de ma aw de b'o sabati ni gouvernement ye a bɛ gouvernement baara kɛ gouvernement fɛ mun b'a to jamanadenw ka laɲini a bɛ latigɛ mun b'a to an bɛɛ bɛ se ka a daniya sɔrɔ cogo min na donc n'i y'o jateminɛ sifilakaw ka sigikafɔ kɛra o de laɲini fana kɛ o gafe fana dira u ma ani an ka kalanko o sigikafɔ kɛra o fana kan o fana gafe fana dilanna o fana cira u ma a sabanan an ka tunkarakaw ye olu fana ka sigikafɔ kɛra o gafe fana dilanna o cira u ma a laban kɛra min sa n'o kɛra dialogue intermalien ye o baara fana bɛ ka labɛn n'o fana baara banna o bɛ cɛw ma mɛ n'ala sɔnna an bɛ sɔn ka dɔ fara a ka jama kan sabula da ka baara bɛ ka caya ni baara caya dɔ b'a fara jama kan degun bɛ bonya donc n'ala sɔnna ma dialogue intermalien fana o gafe mana laban o fana bɛ cɛw ma mun b'a to laɲini min fara kɛra kɔsa in na n'o bɛ laɲini 300 ɲɔgɔnna ma o fana ka se ka sabati cogo min na n'ala sɔnna ma. Ayiwa Keba nin ye siɲɛ ta de wulilen ye anw minnu ye dialogue organisé an ta yɔrɔ de ɲini n ko jamana in jɔyɔrɔ ko kɔni a kuma ka ca dɛ i b'a dɔn ko min ye Amadu Cɛwlen ka force ye ni kɔni ko tilennenya ni ladiriya n'i y'ale jɛ i kɛtɔ ka mɔgɔ sɔrɔ a bɛ gɛlɛya i bolo dɛ donc ale ye baara mun kɛ jamana in yɛrɛ kɔnɔ yanni bi cɛ nin cɛ in b'a dɔn i kɛrɛfɛ mɔgɔ in a b'a dɔn a bɛ a tɛ dɔn a b'a ale kɔni b'a dɔn parce que a n'ale faw ye baara kɛ donc n'an bɔra Kuluba an b'an kunsi Irankaw fɛ yen Iran kunu min ye Malikijaw ye ale ni CNT maa falenbaw olu farala ɲɔgɔn kan k'u kunda Iran kan jamanakuntigi ka pankuru o taara cunu ye Caki u nana u kunbɛn ka taa ni u ye u ka dunanjigiyɔrɔ la ko bannen tuma min Malikijaw u y'a ta ka taa n'a ye u ka jamanakuntigi dangan fɛ yen n'o ye Mohamed Mokber ye o ye a bisimila Mali ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ a ko tɛ se ka kɛ i n'a fɔ tɔw b'u ta kɛ cogo min sabula bi Mali ni Iran bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn caman na u ye ji da olu sɛnɛ kan laɲini minnu tun kɛra Ibrahim Raisi fɛ ka kɛ Mali ma n'o ye lakanako ye n'o ye yiriwaliko ye n'o ye kalanko ye ka se Iran bɛ se ka na baara kɛ an fɛ yan cogo min na ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ u nɔ na foyi tɛna na bɔ u la min ye jamanakuntigi min bɛ yen nin waati in na ani Jaw fila u sigira u kumana u ye hakilina falenfalenw kɛ nka Jaw tagakunba tun ye min ye Keba o ye Sangafo ye ka taa jamanakuntigi Asimi tɔgɔ la ka taa Sangafo kɛnɛ ka ye Iran a ye min fɔ Saka ka kuma bara la n'o ye Saka Konate ale bɛ ORTM tɔgɔ la an ka jɛ k'o lamɛn. An dusukun kaminen de sera yan nɔ Iran bi président ye an bila ka na n bɛ président de ka ci la ka d'a kan n bɛ kalo tile 19 donc kasara dɔ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ Iran n'an b'a fɔ ten tɔ parce que badenya ni kɛlɛya de bɛ Mali ni Iran cɛ donc ni fɛn min ye Iran sɔrɔ o bɛ komi i n'a fɔ ye Mali sɔrɔ donc a ka kan an ka na foli la président tɔgɔ la jamanadenw bɛɛ tɔgɔ la Mali autorité bɛɛ tɔgɔ la président ye an bila ka na k'an ka na foli kɛ vraiment min y'u sɔrɔ an ka foli kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔw la Ala ka yafa k'u ye o tɛmɛnen kɔfɛ an ka kumaw kɔnɔna la
président kura ni o ye Mohamed Bakber donc ale ko Mali bɛ se k'i jigi da Iran kan donc baara caman na parce que u b'a dɔn Mali fana ko man nɔgɔn sisan donc an fana ye hakili jagabɔ ka a fɔ fana ɲɛna bi o fana kasara dɔ y'u sɔrɔ ni u ka mɔgɔba dɔ tanyana ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ a ma suda donc u fana b'a jateminɛ k'a fɔ u bɛ se ka compter Mali kan donc u jigi bɛ se ka da Mali fana kan an ye o kuma ninnu kɛ o kɔfɛ jateminɛ yɛrɛ la an bɛɛ nimisi wasara Mali ni Iran ka bolo di ɲɔgɔn ma ko la. Ayiwa an bɛ Maliki Jaw fo a n'a ka CNT baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ko baara taabolo ko a ka ɲi nin waati in na min ye jamana fila ye Mali ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ a b'a dɔn k'a fɔ ko u kun nana yan anw y'an bolonɔ bila sɛbɛnw na ni banni kɛra tancogo la i bɛ segin ka taga lajɛ a ko bɛ cogo min kuma tɛ falen kɛra bi safokaw fɛ yen olu fana ka pano solaire o kurumbo karili kan ka kɛ n'Ala sɔnna ma min mana na bɔ o la an na o da maaw tulo kan an ka nɛgɛ kanɲɛ 18 kibaruya la an bɛ bɔ yan sa Jaw ma an don avion kɔnɔ ka ban wa an tɛ to avion kelen kɔnɔ ye k'an kunda Kigali kan Kigali nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali minisiri ale ni Uranda minisiri olu ka sigi ka kuma jamana fila in bɛ se cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen daminɛna kunungo Kigalikaw fɛ yen n'o ye Uranda faaba ye an ka minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ye ale tun bɛ yen a n'a nɔfɛmaw caman min ye Urandakaw ta ye o ye Vincent Biruta ye ale olu fana ka jamana minisiri min bɛ ni jamana wɛrɛ ko kunna baaraw olu kɔni daminɛna sa minisiri filaw balimaya foliw ni bariya foliw u y'olu fɔ baara yɛrɛ kan ka tali kɛ cogo min na farafinna an fanfɛ bolo fɛ ani anw ni Uranda bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ sɔrɔ min na u y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ni Uranda ye u bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn fo yaasa ni kura bɛ se ka fiyɛ cogo min Mali ni Uranda ka bolo di ɲɔgɔn ma na bolo di ɲɔgɔn ma min ni o bɛ fɔ sanfɛla la sabula min ye colonel Asimi Goïta ye ale ni Paul Kagame bibinama in olu kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ɲɔgɔn kalama kosɛbɛ taabolo sira caman bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka sinsin cogo min Ablaye Diop ka laseli senfɛ sa a y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna n'a to sanayɛlɛ bɛ fara sɔrɔko ta nasira la an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a b'a to fana min ye politiki siraw fɛ ale ni jamana filaw sira taamaw fana siraw fɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen ka hakilina minnu bɛ jamanakuntigi fila ninnu na k'olu sinsin jamana fila in olu ka nafaw kama kuma tɛ bi Uranda ale ka laɲiniba ye min ye o ye Mali fana ta ye bɛn ni kelenya lakana ni yiriwali min ye yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli farafinnadenw bɛɛ lajɛlen ye minisiri min bɛ Urandakaw fɛ sa n'o o ye Burata ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Uranda cɛsirilen don yaasa ka se ka dɔ fara a ka yiriwali a n'a ka sanayɛlɛ kan ko jamana minnu bɛ yen ni olu kɔni n'u ka danaya bɛ olu ka bi farafinna kɔnɔna na ni Mali ti fɔlɔ ye filanan dɔ a ko la sabula u ka laɲiniw caman bɛ u bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na jamana ninnu kan ka yiriwa cogo min u kan ka se ka baara minnu kɛ siniɲɛsigi jamana minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ani farafinna kɔnɔ Uranda ni Mali ko a bɛ olu jamanaw fɛ o de la sa tɛgɛnɔ bilara bɛnkan 20 ɲɔgɔnna la bɛnkan minnu bɛ tali kɛ laɲini belebelebaw ka sabu bɛ se k'a to min ye Uranda ni Mali yɛrɛ ye u ka se k'u bolonɔ bila u ye bɛnkan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛgɛnɔ bila agence filaw Mali ni Uranda taw olu y'a ko fasiri n'i y'a jateminɛ sa a bɛ tali kɛ yiriwali ko la min ye Urandakaw ye olu ka se ka na baara kɛ anw fɛ an fana ka taa baara kɛ u fɛ yen jamana fila in fana ka se ka ninkura fiyɛ u ka sɔrɔdasi kow ta nasira fɛ jagoko ta nasira fɛ min ye adamadenya tɔbɔtɔli ko ta nasira fɛ sɛbɛnw sɔrɔli ale ni maaw mana taa jamana ninnu kɔnɔna na i ka se ka baara kɛ k'a sɔrɔ i ma degun min ye passeport ko ni fɛnw ye u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na Ablaye Diop a ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula Mali ni Uranda nin y'u sigiko fɔlɔ ye o l'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ jɛkulu min bɛ kɛ sa n'u b'a fɔ ma nanzarakan na ko Grande Commission Mixte Coopération Mali Uranda ko ni Ala sɔnna a ma ko o bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan nka don ma fɔ o la fɔlɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛlen sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fasirilen ka ban pewu min ye Paul Kagame ye ale Ablaye Diop bisimila u ka kuluba faama sigiyɔrɔ la ye k'a yira la k'a fɔ ko balimaya ni sinjiya min bɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko o bɛna kurakuraya ka dɔ fara a kan ko ka foli ni bonyamasegin kɛ colonel Asimi ye ko kawla nin waati in na a kɛlen don ka kuntilenna min ta Paul Kagame ko ten k'o bɛ sɔn ka kɛ farafinna ma tare ye ka kɛ diɲɛ yɛrɛ ma tare sabula bi
min ye taabolo kura ye jamanaw k'u ka hakɛw dɔ k'olu ɲini u ka jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ min na ko maa si tɛ se ka bɔ o ma ko sabula ko bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ kɛ yaasa i ka jamana ale ka hakɛ o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na i ka jamanadenw ka lafiya bɛ sɔrɔ cogo min na Job fana ye bonyamasegin k'a ye ka kɛɲɛ ni Asimi ka folikanw ye balimaya ni teriya sira min b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a jira k'a fɔ ko n'Ala sɔnn'a ma min ye colonel Asimi Goyita ye nin ci ninnu minnu kɛlen filɛ nin ye a kɔmasegin a na t'o kɛ a ye n'a sera Bamakokaw olu fɛ yan douanelakaw olu bɛ lajɛ la lajɛ min daminɛna u ka maa mafalenw n'an b'a fɔ olu ma sa ko experts olu kɔni ye baara daminɛ kunu o ye ɲɛbila baara ye yanni douane yɛrɛ ɲɛmaabaw farafinna ani diɲɛtaw olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan laseli in kɛnɛ kan sa an y'a ye k'a fɔ ko kununko baara daminɛlen min ye Amadu Konate inspecteur général de douane ale kɔni ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Organisation mondiale des douanes a tilalen no région 6 ye an ka région y'a 6nan ye donc ɲɔgɔn ye nu douanier minnu jolen n'an b'a fɔ o ma expert olu de bɛna directeur généraux ka réunion labɛn ka baara bɛɛ kɛ ka ɲɔgɔn ka kuma ni ɲɔgɔn ye bolo bɛ yen n'o bɛ se ka to an bɛ baara in dilan donc ye baara dilan ka ɲɛ n'u baaraw de kɛ ka DG ka réunion kunbɛn ɲɔgɔn ye nafa ka bon an y'a ye k'a fɔ a nafa ka bon jamana ma parce que bɛɛ hakili la waati min ka fɔ gɛlɛya bɛ anw kan ani mɔgɔ si tɛ kuma mɔgɔ t'anw kalama an tɛ mɔgɔ kalama an b'a fɛ ka yɛrɛ bɛɛ la ka fɔ non ani bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama fo ka taa se le 31 mai ma douane baara kɛcogo mɔn diɲɛ kɔnɔ a kuma bɛ fɔ Bamakɔ yan de nafa in fɔlɔ ye min ye o ye d'abord douaniers ka ɲɔgɔn faamu experts ka baara kɛ ka ɲɔgɔn faamu baara taabolo la ayiwa ko experts ka baara kɛ ka ɲɔgɔn faamu baara taabolo la diɲɛ douaniers ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen ko olu de bɛ ka fɔ an ka jamana kɔnɔ yan an bɛ dugawu kɛ baara a kuncɛyɔrɔ la Ala ka kunnawolo ni a se di Mali jamana ma ale min kɛlen ka diɲɛ bɛɛ bisimila nin waati in na colonel min ye inspecteur général de douane Amadu Konate ale ka laɲiniba y'o ye yaasa ka sifinw k'olu kalan maanifinya taabolo la adamadenya taabolo la min ye k'i yɛrɛ dɔn ka maa wɛrɛw dɔn o hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ sifinw ni denmisɛnninw ni farikolo ɲɛnajɛ kunna n'o ye Abdul Karim Kasim Fɔnba ye ale kɔni ye bɛrɛ dɔ sigi sen kan sa ko an ka taa min ye adamadenya kalanso ko ka taa kalan kɛ yen baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen daminɛna mɛ kalo tile 25 u y'a yira k'a fɔ sa ko sifin maa 200 de bɛna taa Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka nin kalansen in kɛ kalansen kɔni bɛna kɛ sigiyɔrɔma caman ye sigiyɔrɔma min b'a to maaw bɛna se ka ɲɔgɔn faamu fo ka taa se sanayɛlɛ kalanso ma université privée Boubacar Sayi ale ye sanayɛlɛ kalanso ye min dayɛlɛla Bamakɔ yan a y'a ka daw yɛlɛ 30 mètres ale ka falajɛ commune 6 ale kɔnɔna na université privée Boubacar Sayi ye ale kɔni kɛkunba ye min ye tubabukan tɛ taa fɔ ye dɛ daba pelu bigi wa ka taa fana k'a fɔ ko n'i tilara ale la baara fili kɔrɔ nin ye dɛ insertion professionnelle a b'an kɔrɔ yan IPBS an b'a fɔ ko université min don sa ko halisa Ala k'a taa ɲɛ kalanden kun fɔlɔ minnu donna la u ka baara kɛ i n'a fɔ a fɔr'u ɲɛna cogo min yaasa n'u bɔra u ka se ka taa baara kɛnɛ kan ka se ka baara sɔrɔ IPBS a ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Boubacar Sayi yɛrɛ ye an b'a fɔ a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ko Ala ka kalanso in ko Ala k'a taa ɲɛ Ala ka a yiriwa min ye kalamɔgɔ ɲumanw ye ani kalanden ɲumanw Ala ka olu bɔ a ko kɔnɔna na yaasa sa ko ka se ka kɔlɔsili kɛ min ye sanu ale ni dugujukɔrɔ nafaw olu bɔli kɔlɔlɔ Bafulabekaw fɛ lajɛ kɛra lajɛ in kɛkun ye min ye sa sanu dingɛ minnu bɛ yen siman bɔyɔrɔ minnu bɛ yen min ye carrière minnu bɛ u ka dugu kɔnɔna na sa ko olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ sigikafɔ in kɛkun ye dugudenw olu k'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na kɔlɔlɔ min bɛ baara in na u bɛ se ka olu faamu cogo min na a bɛ se ka kunbɛn min ye Jamon Siman ye ale ni Stone SA olu de kɔni bɛ olu ka yɔrɔw la ye laɲinibaw kɛra sa olu kan ka mun lafasa kalo 3 ka taa se kalo 4 ma u bɛna na kimɛli kɛ dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka yiriwali u ka se ka fusaya nin ko in na cogo min u ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Bafulabekaw fɛ yen min bɛ lakɔlɔsili fana kɛ ka tɛmɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛna na waati ni waati kana k'u bɛna na kimɛli kɛ yaasa sa ka se ka maaw sigi kisi musow olu ka baadɛbɛ gosili ma ni amara ninnu b'a fɔ ma ko VBG u taara
maa 50 fara ɲɔgɔn kan an sɔngɔkaw fɛ yen k'u ka se u dusu la min ye diinɛ ɲɛmaaw ye kafɔtigiw ni kamalenkuntigiw ni musokuntigiw fraction ɲɛmaaw olu ɲɔgɔnna maa 50 fara ɲɔgɔn kan ani musow ko musow gosili u baadɛbɛ dasili u lajabali ani u bɛrɛbɛrɛli k'olu kan ka taa ɲɔgɔn fɛ amara dusumango fila ti ɲɔgɔn ladi dɛ ninnu ka nin ko in a kɔni cɛ ka ɲi sɛbɛn kan nka olu kɛlen k'u kɔ don an sɔngo ye a fɔ kɔlɔsili ka kɛ nin ko in na bamakɔ yɛrɛ u bɛ baadɛbɛ dasili ta ka da musow kan o sisan an bɛ dugawu de kɛ ni lajɛ min kɛra an sɔngɔkaw fɛ ni gerefa taar'o sigi sen kan sa ka musaka bɛɛ lajɛlen bɔ ala k'a kɛ ɲɛtaa ye ɲɛtaa min ni a bɛna n'a to u bɛ se cogo min na ka faamuyali kɛ a ko la cɛ ni muso an taala ye ɲɔgɔn ye ɲi ni nɛɛ min kɛlɛ fana koyi ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma bankasikaw olu ka kalansen sigira sen kan sa min ye u ka ekɔlidenw ye n'olu bɛ terminal la maa 500 ɲɔgɔn na u y'olu ta ko subahana mansinw k'olu dege o baara kɛcogo la n'o ye informatique ye baara in kɛra mɛ kalo tile 25 a kun cɛlen attestation kɔni diw kɛra u ka lycée la sa min ye formation in ye ale sigira sen kan sa mouvement patriotique pour la sauvegarde et l'unité du cercle de Bankassi ale de y'a sigi sen kan k'a kɛ kun ye u ka sifinw u fana ka se k'u sen don diɲɛ taa ɲɛw la min ye subahana machine bɔlɔlɔ sanfɛlaw la baara mun bɛ se ka kɛ u fana ka dɔ faamuya o la n'o ye informatique ye o ka matarafa ni kalanden 500 fɛ mun bɔra Banka cercle commune bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛko ta fan fɛ Coupe du Mali ale tango 63 o ye sibiri nata ye a bɛ kɛ stade Mamadu Konate ale kɔnɔna na min ye stade malien de Bamako ye ni Coupe du Mali ka d'a ye ni fɛn bɛɛ ye ale ni Afrique Elite Football n'o ye AFE ye olu de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ jɔnjɔn kɛnɛ kan nɛgɛ kanɲɛ 16 waati Mamadu Konate ale kɔnɔna na ministre des sports kɔni kɛlen n'o ka labɛnbaw sigi sen kan yaasa min ye ɲɛnajɛ in ye a bɛ se ka ja cogo min sabula bɛɛ ni kelenya kumaw k'o na taa fɔ a kan cɛ fɔ ni kanbɛ ani jamanadenw bɛ se ka bɛn cogo min sifinw ka yiriwali baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan a ko hukumu kɔnɔna na minisiri kɔni bɛ wuli ka jɔ la yaasa sibiri nata in min ye Coupe du Mali kɛnɛ ye a fana ka kɛ kɛnɛ ye kɛnɛ min ni a bɛ maa wasa n'a b'a to maaw hakili bɛ to a la i n'a fɔ an ye Coupe du Mali ale dɔn cogo min fɛti ba de don fɔlɔ kɔni Coupe du Mali kun finale fɛti ye dɛ a bɛ komi 22 n'a sera ka ko ɲɔgɔnna o ka ɲi kosɛbɛ Mamadu Konate an na ye sibiri don yaasa ka taa o lajɛ Ligue des champions d'Afrique sa ko Ali kɔni ko se tɛ se ka k'ale ma dɛ Ali ka bɔ Egypte kaw fɛ yen ni an ka ndolatila n'o ye Alu Jeng ye ale b'a la ko nin y'olu siɲɛ 12 ye sa min ye Ligue des champions ye u b'a ta u ye se sɔrɔ Espagne de Tunisie de ka 1-0 t'a la kun kɛra 0-0 ye Tunisikaw fɛ yen segi la ko terrain bɛɛ lajɛlen tun ye bilenman ye wa min ye Ali ale yɛrɛ don fana tun ye bilenman ye coupe in a taara Kɛrikaw fɛ yen min ye Alu Jeng ye ko a yɛrɛ jouera deuxième mi-temps o ban waati surunyalen ko nka ko maa min u ka jɔyɔrɔ ka bon jɛkulu in na kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa ala ka a ɲuman se an ma yan juin kalo tile 6 tɛ yan anw ni Ghana ala ka o yira an na Eric Segusɛri n'a ka cɛ don sɔgɔmada in na ta an b'o minɛn sanni yan ka Seydou Sangare coordinateur de chef de village Bamakɔ kɔnɔna na ani Sogoninko kɔnɔna commune 6 kɔnɔna na k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ Sori Kɛmɛso Maraka Samake ale bɛ Côte d'Ivoire kaw fɛ yen Madu Ture Buwa ka bɔ Bagadaji a fana bɛ Côte d'Ivoire sɔɔni dɔ yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ dɔ ci ye yanni Côte d'Ivoire man jan n'i ye car ta sisan i tɛ taa fo Zeguwa n'i ye Zancɛbugu tɛmɛ i bɛ Kajolo sira minɛ dɔrɔn a bɛɛ ye sira ye i bɛ taa bɛn Korogo ma ten net o y'i selen Abidjan n tɛ dɔ in kun bɛ taa tɛmɛ Buwakɛ ninnu ni fɛnw de fɛ o sira ka jan donc sira surunyana sisan car kɔni fɛ n'an ye Maraka fo an bɛ Koribe Jara fana fo colonel Sidi Lamine Bamanan Ezo ɲɛmaaba y'ale Segukaw fɛ yen Cɔrɔnɔ Umar Asijalo Boyina Babi Menakakaw fɛ yen Jaba Sidibe ale bɛ Salakaw ka sigi la k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Bole olu bɛ yen min ye colonel Asa Bajalo ye nin waati in na ale bɛ Genève kaw fɛ yen an b'a fɔ ko a bon séjour a ka segin a ɲuman ka na an sɔrɔ ale ye ministre ye min bɛ santé ni développement social kunna Siriman Bacili monsieur le maire commune 4 maire kɔrɔ y'ale k'a fɔ ka bayiba fo mairie du district kɔnɔna na min ye France kaw ye sa Ibrahima Tunkara
min ye Ablaye Ɲagate ka taa se Gawusu Tarawele ma, Sori Sako, Isa Konate, Lucas Dakono, olu bɛ États-Unis kaw fɛ yen, min Ibrahima Sako ye ka taa se Papis Jalo ma, olu bɛ Wɔlɔfɔw fɛ yen. Bi Bafula bɛ cɛ n'a muso an b'olu bɛɛ lajɛlen fo. Aw kun ti yan kari tɛmɛnen an ye chemin de fer INTM bolofara ta. CSM mɔgɔw y'an wele ko fɛla bolo fana fɛ, an minnu fana wele u fana kana min b'u kun n'u kan cɛ, ce qui est entre leur kun et leur camp u fana ka n'o fɔ an ye. Keba i Jalo cɛ i mana ni nɛgɛso ye dɛ, a bɛ n'a fɔ aw ka turu in ma diya e yɛrɛ nisɔndiyalen mana ka bɔ turu in na Amara an bɛ dugawu kɛ i balimakɛ, Ala k'a ka bana ban pewu, Ala k'a segin a yɛrɛ ma sini kɛnɛ labanko ɲuman, Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma, Ala k'an ka jamana kolo suma, Ala k'an ka jamana basigi. Polisiw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, min ye aéroport polisiw ye, i b'a dɔn polisi spécial bɛ aéroport la, a commissaire an yɛrɛ ka maa don n'o ye Kebe ye, n'Ala sɔnna a ma n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka se ka hakilina falen kɛ, parce que an ka kunun kuma in olu dɔrɔn tɛ, Ala y'an yɛrɛ fɔ a la o, an bɛɛ de don, an ko an bɛɛ de ka falen. N'i ye ɲɛmaa tilennen yɔrɔ muso ye kɔmaw fana ka tile, jamana bɛ se ka lafiya cogo min, Ala ka tile hɛrɛ caya.